Mr. Speaker, the President of the United States. Jamana kuntigi ɲini kalata san nuna president demokrati in bɛ kan a ka baarabolo sɔrɔ nasiraw kan la bɛrɛbɛrɛ kosɛbɛ a bɛ ka sinsin minnu kan kabini san 2020 waati jamana kuntigi ɲini kalataw senfɛ a ka laɲini de ye k'a yira jamana la k'a fɔ ko a sɛbɛbɛ kosɛbɛ kalatalaw ka hajuw ma ka kɛɲɛ ni dayirimɛminɛw nɔgɔyaliw ye a baarakɛɲɔgɔnw ye a jira k'a fɔ ko jamana kuntigi bɛna républicainw ka taabolo ka kɛɲɛ ni jamana kuntigi kɔrɔ Trump ka taabolo bilalen sen kan ka kɛɲɛ ni salen nafabɔliw ye cakɛdaw fɛ ne a taabolo bɛ kan ka se a dɔgɔ ma kaban kɔkari Joe Biden bɛna a ka sarankali nin kɛ alamisa don sufɛla la sufɛ nɛgɛ ɲɛ 9 waati la ka kɔrɔ san tɔw la jamana kuntigi ka ni sarankali ninnu bɛ kɛ ni kɛnɛbasigiw de ye nka ɲina san 2024 t'a la ka da gɛlɛya dɔw kan o tɛna ɲɛ sɔrɔ a la sabila Biden bɛ fɛ ka a jira k'a fɔ ko ale bɛ se ka tɛmɛ kofɔli min kɛra a ka sikɔrɔbalenya kow kan ne a kelen bɛ ka siganaba bila kalatalaw hakiliw la ka kɛɲɛ ni ka kalata ale ye ani l'Ameriki sɔrɔ kow ka fara Gaza ani Ukraine fitinɛw kan l'Amerikɛn miliyɔn bayirika caman de sigilen bɛ ka ni jamanatigi cɛmɔgɔba nin kɔrɔlen nin ne l'Ameriki ma deli ka a ɲɔgɔn sɔrɔ sikɔrɔbalenya la u ka tariku yɛrɛ kɔnɔna na ka sarankani ninnu makɔnɔ ani républicainw ka Trump n'a si bɛ san 77 la bɛ to ka i moke a la ne a ka kɛnɛyakow sira ye ka da a si kɔrɔbalenyaw ma sarankani ninnu kuruba la bɛna kɛ sɔrɔ siraw dayirimɛminɛw nɔgɔyaliw ani baarakɛbolow bilaliw sen kan kalandenw olu ka jurukow ka fara furakow olu nɔgɔyaliw kan Biden ye kofɔli kun kɛ ka kɔrɔ k'a fɔ ko ale sera ka min kɛ san 3 kɔnɔ ko tɔw caman bɛ o kɛ san 8 fanga de kɔnɔna la